Balmo titri kacha. Balmo bi anana mopti kabako kera mopti anato. Balmo mena anye foye. Balmo malila beneno. Malila beneno. Est-ce qu'il y a femme? Mais au foyer. Shogel ni assimé kodo faneke tourner Mali histoire là. Amena ndado la komi na yo ma delikaye. Amena ndado la ko kura warake Mali histoire la mi ma delikaye. Amena ndado la. O temelengo iba ye kafo ay confirmation soro ko asimi kan ka ta Russie la. Nouvelle bade ne be o kokoro. Asimi nga takali Russie la. Nouvelle chama be o kokoro. Ma yini au fait ay partage fanga buya. Asimi kan nga ta Russie la nouvelle chama be o kokoro. Nouvelle chama nga ngati. Ambora information woro kalama. Minusma Sénégalais miye mana ko ta kan yeshi Malima. Balmo aga don kontele no aga air kontele no. Est-ce qu'avec clé ça va gagner Mali la tourne avec un nouvel monument? Amena ulu feneda au cloka. Ay partager les yelen pour que nega sega de nouvelles là. Vraiment ay partager yelal ça à ma yele parce que wenga vidéo signalé ay cœur de plat aka partager groupe WhatsApp chamana. Donc ay mi me Assimi Goïta Poutine segena tourner ka lettre chi Assimima. Mune ba konoko la. Amena kananda dola. Sénégalais miye mana koke. Minisma lambora ka foye aka aka don Mali kono. Wakati kunguru ni nedu. Est-ce qu'il y a famu? Bien albe ka ke mopti bi. Mopti ka uye imagi do irana. Kodo kera bien al konala. Balmo aka kan aka lakali Malien. Est-ce qu'il y a famu? Donc, je demande beaucoup de partage. Quand on a chef qui a chaque tiami aidera kabako fratri. Alors chef qui so kabako fra la fra munu na kain pana pas de ma tension diabète fro dimi rendimi kodimi. Chef qui a numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 nio soro. Ibe kabako fra so. O temele ngo kanga kutubu na nga wali fo sheku la sana kane belebele ave se kwa teta te mo koko na gelara malikola wuli be ka kutubu segare ka chaque sala fo kanjalo ale de fa se ku dauda kanjalo. Faut en foutre ba kura murke ka kuma manjani mogo munu mogo bala maka numéro di inbox la ka sewu tungara fo victoire gloire to la guide la jo sako jala koroja na ka chedon penso bakaw mudi na ka chedon u folendo ale sambalmo ay partage augmenter amassé al sans sawola pour que ngakuma ay partage augmenter o temelen ko balmo iba e ka fo Moi, chamaya la in kanga studio daile pour que kabo émission na nga salon konna la. Est-ce que vous voyez? Nga na cadre professionnel la, nga seka explication chamandi malien. Au sein fait, on yamba warla war munu niyamina abiga ramadan abi boy ramadan la abiga dignité perdre amasola. Am donjo mamo sera keleneka. Donc am mo be malien beka de la studio ko la isekera caméra isekera matériel isekera bureau ko na chaise isekera climatiseur il se mana ke fɛn ou bien warde n'i y'a kɛ k'an dɛmɛ an ka baara la a bɛ diya an ye a b'a to halisa an jigi bɛ sigi an b'a dɔn anw jeune minnu banna corruption ma an b'a dɔn k'a fɔ n ko ja maliyɛnw hakili bɛ an na donc n'i bɛ fɛ k'an dɛmɛ i bɛ numéro min wele o de ye 75 o de ye 77 67 77 67 07 est-ce qu'il y a faamu voilà 07 17 77 est-ce qu'il y a faamu 67 0017 77 67 0017 ou le numéro RR. Donc voilà, ni munu be faka ndeme. Donc na wole le ka be yin ngale ke ntola. Donc o temele mo sa mbolmo amena don vraiment un sujet qu'on a là 100. Bolmo nouvelle follow anga Adam no la. Shogel ni asimiye kabako do ke mi ma delega ke Mali histoire kono. Mbolmo, ni Mali takalaje. C'est la première fois Mali tere français. Gouvernement ka sigi. Gouvernement ka yelema. Ministre koro munu nolu bora gouvernement na. O ministre koro ka oluta
Premier ministre Kaoulou Takatana est présent fait. On est présent à Nyonye, on est présent à Nyonfo, on est présent à au revoir d'Ignoma. Kafara a Diala, Djeka Laba a Diala, Djeka Laba Kasro Kelemakala, Kasro Legumakala, Kasro Makenyon Tonye. Pour la première fois, Shogel n'est assimi, Ouyak dans l'histoire. Ministre Korom Numbora, Bolmo Shogel n'est ministre Nunum Be, Ayou Be Frayonga, Kata assimi fait. Asimi yere ka ministre nous remercier ka boya duka ka makama duka mo munu ku akilla ko ni ministre nous bora ku be gringa ta fara opposition ngambal mo chama molola re chama ta tora kono chama ndabali bana chama ubuku yere yin nga ko shogel ni asimi ni akilla bomi we ni vision bomi mo ka bo gouvernement na ama malo ama legu ani fanga ka kla ka nyon kanfo ou ka kla ka ta présent mon ministre do fanga munu temena ni ministre koro do be o bu sendo ku bolo do billahi se ka présent ou ba yin chocho ku be premier ministre ou se ka premier ministre mais premier ministre na ka présent a franyon ka dans l'histoire ka mo munu bora gouvernement na ku reçoit ku fo ka boya duka ka kla ka jigisiki kuma fuye ou se ka ambassadeur ou se ka bla place wala ou se ka bara wala ke Asimi kanga, ankanga fereke pour que Asimi mi présenter. Donc, ou se ka ndema bara la kofa ou se ka na gouvernement gono, gouvernement choix kore. Donc, Asimi ni shogel le flé, ka olu reçoit kuluba. Est-ce qu'il y a famu? Ah, mbolmo, mogo munun kun akilla, ko jugu bena cha transition na, ko ni ministre num ta opposition na chama malo arare. Nebe ngira yin nga shogel ni Asimi ubeka na akilla num bomi. Ni akilla num be ka bomi. Ubeka ni akilla num bomi. Vraiment, hors l'âme, ni nous flat tara kanto, malite jo ame wakati labamna. Wallahi, à peine ala n'enkrache nous est visionnaire ou des Shogel ni Asimi Farafina. Visionnaire ou des do. C'est la première. En fait, la leçon est dit Farafina Bema. Ko jaini mourobe je gouvernement na, abe fara here la, abe fara adia la billahi en fleka oreke. Vraiment, ame Asimi Foster, l'excellence le colonel Asimi Goïta. Allez, mis sona ka ni mouro, ka premier ministre ni, ministre Koro ka ou reçoit ka jigisiki kan fuye ka yuru la foyi matien ou ti nyon jouer ambassadeur ou se ka duma poste wora ou se ka duma ou se ka bara wora ke munu saraka green ministre ay balma ou betara en paix malo amabwala wallahi chuku malo la balma malite firi billahi malite firi tuba français be échoué à peine ala te français échoué rakaba o temelen ko balma iba e ka fo Président et premier ministre tient une délégation Bawila kana morti. Bon, mon délégation est NATO. Ah, mena kabako de fois partager, a augmenté. Abna son aga armée. Bon, mon anana, andona avion minkono. Bon, mon abo faux avion nema. C'est 295 kaza. Eh, bon, mon ne cargo mi cargo imano. Bon, mon cargo inga teli iko fien foroko. Mbalmo avion konala e chenyanga pilote ye nanga pilote borola pilote munu manga hélicoptère buli munu manga Mi-35 buli munu manga albatros buli mbalmo a paye malien de équipage 100% malien paye malien de mali jeune nere ne nyona de do sari ou ne bebe tajla mbalmo Anduna ou kani soumana machine kono ou kani soumana avion kono bon ba kalama c'est 295 même Mali bolo a flare be Mali bolo sous région a flaté jamana bolo a avion moni a bruit manga mais n'allez be décoller ou avion bere la jofolo tellement qu'à moteur ka gré a moteur puissance ta plus de 3000 chevaux bon mo nga pilote donana ka avion décoller ko kabako même mi vie ayant to est-ce qu'il y a famu à un taux de 5 km, qu'à 360 à l'heure, bon, avion, il en a un sans fait. Et tu es un bolmo, tu as sans fait là, de faire maîtriser quand tu es malaka. Et un bolmo en avion pilote. Il y avait un pilote, nous, nous, avions changé. Les mintes hélicoptères là, il va se retrouver à Kazabouli. Les mintes à Kazabouli, il va se retrouver à Albatros Bouli. Ou bien, au Beka, Brésilien, avion, super, Tucano, au Beka, au Bouli. Bolmo. Mo sans faire la ngapeka démonstration que na y avion mania ba manier mbolo an digito atterrissage la ngouye avion la digi ça dit yera yinga quoi ko avion yere kanto sans fait
à 560 km à l'heure. Bolmo, il veut bomber kalama ka gringa chute verticale gagner avion été. Avion ga gringa jigi est-ce qu'il y a famu? Du malala. Ame bomber kalama avion nana, avion beka jigi dondon, avion beka jigi dondon. Au sein fait ame bomber kalama. Un avion escorté là par 2 chasseurs. Abado ni maakli jigi Air Force One ja Assimi Goïta. Il fait bi, il est Mali Air Force One. Fama ou ka avion, Albatrossi, ani Sukhoi 25. Olu fla willa est-ce qu'il y a famo, ou beka na kaza escorté. Drone fla fene bo duguma. Mbalmo, pilote mounou yere fene beka kaza mboli, mwote avion donouye. Mbalmo mouye avion samaga jigina e duguma chogodola. Non, moun bere tegere fo quoi. Est-ce qu'il y a famo? Bere tegere fo. Est-ce de 560 km? Oui, avion là, don, automatiquement, en quelques fractions de secondes, avion n'a ni sur 200 km à l'heure là. Pilote malien ne veut balma oui avion posé na la maboa mangan kalama. On me gagne rien, un avion jigina. Avion jigintola fenem balma senwa et séparé aéroport là. Aye keleke mina unye. Balma ma delega mie e che jamina be arme bulogo jamina nunu ne kontado est-ce que mina nunu clanché be Bamako ere? Est-ce que mina nunu clanché be Bamako? Balma ne hélicoptère yenye la ma delega munu ye ne kontado ngone hélicoptère be Mali bolo. C'est vrai aéroport là. Balma ne ye blindé ou ye kabako don. Balma c'est vrai aéroport. C'est-à-dire ibi yere fagade djihadiste terroriste ko mim se ka do atse ka ke wallahi kana korobo balmo minambe sevare kama ko do ma ore la munu me koronfela la e che awakli sigire munu be koronfela la ay awakli sigi jenega o nyina maka gore aw sigi ni klefla na e minye o yarme ka barake noy esi yafo na ye minye jenega o ni klefla o yarme ka barage noy ina maka gore ay militaire to ko stratégique. Donc avion nana jigi premier ministre ka délégation avion jigina miebe de moptis est-ce qu'il y a pour moi sangolo menelendo ni suko nana kana tourche albatrosu be nana kana tourche jaibe suko nunu manga me chogo jaga grinoye jani gerula de très près che kiba manga me ba fo dugolo be na wilide ibe suko nunu ibu manga me ba fo dugolo be na wilide est-ce qu'il y a pour iba fo e jawre la terrorisme jatika kumbe ko ba ni dugu kon light kono sauter irrité ni avion nunu manga me a manga tobe jwa 3 fois plus ka teme dugu kon laka ka be ki kono ka soro ma missile ka be ki kono ku serima e ma ni terrorisme nu ya nga avion manga me obe menam plare ka bulu te bom kono tunne obe menam plare ka bulu balmo Mali sécuriser le no billahi asmi Mali sécuriser jogale Mali sécuriser est-ce qu'il y a femme? Donc moi c'est fait il va être kafo en allant bien à la même une fois Mali te chogal nyoko premier ministre Horon Sora ata nyoko premier ministre Kanglen tiki soro il y a 8 mois chogal bora est-ce qu'il y a femme mopti ka ko kuranko hami de ben ana o ko kuranko hami o photo mbalma fo activiste en jugula activiste do yolu mata ko no kan de sara kuran de mopti ka ma mbalma chogal ko mopti ka kuran tike be ban ko groupe damado be kana ko no bore ko groupe to be sira la kana ko mopti ka tena kuran tike ko assigner instruction di ko kuran ngana tike to ni mopti mbalma yani premier ministre kana il y a 2 jours groupe tagabana nani nana balmo ansele mopti ka ko ku e kolosi sema asimina ku e kolosi sema shogel la ko shogel e kangelen tige ko shogel e hore kaya fo ka ke kaya fo kaya ka ko kuranko be banko wa ko kuranko bana balmo abe mwere ni ko shogel ko kuranko be banko wa ko kuranko bana ko kuran tige ka bana ko jigo gele ka bana ko ni clé fla clé sabalaba ina ko courant tega mopti courant be ka sécuriser ko di nyana ma be ka soro mopti ka mi balmo ni ay shogel sira ka ni barake abora présent ni orola asimi ne ko ale te fait ko courant ga tega malila ay 6 milliards de bon présidence budget là présent mi medje aka fond de souveraineté 6 milliards ka o boila ka di premier ministre ma ko ferege ko mopti ka o ga courant ni oui
wa gawkaw ɲinamakaw kɔrɛ ko nin y'a daminɛlen de kunun conseil des ministres la projet baden ne taara ko ka centrale électrique baden jɔ centrale hydraulique baden jɔ ko kana ni est-ce qu'il y'a faamu baraji caman ko ka olu baara daminɛ ko pour que Mali yani diɲɛ wuli cɛ an ye kurantigɛ min ye an kana ɲɔgɔn ye yani jɔdon cɛ i b'a dɔn ko instruction de dira Assimi ma Choguel fɛ Choguel bɛ ka baara exécuter an nalen Moptikaw yɛrɛ de ko vraiment ko kurantigɛ k'a nɔgɔyara k'u lafiyara ko kurantigɛ ko basigi bɛ ka na wa gawkaw y'aw bila u kunna a ka turu bɛ nalen mɔgɔ minnu tun bɛ ka nin ko ta k'a kɛ jagokun ye ko Choguel taara Mopti a ka tagali dɔ in na ko Moptikaw ko kuran ko k'u ka bɔ ko Moptika kelenw bɛ ka tɛgɛra fɔ Choguel ko k'a ye kuran d'u ma ko Assimi ye kuran d'u ma k'u ka bɔ ko ka tɛgɛrɛ fɔ ko Moptikaw ka kuran ko Assimi ani Choguel k'u ye Moptikaw ka kuran ko u ye solution sɔrɔ a la u ye kuran ko ba ko kuran bɛ ka stabiliser Mopti bi an bɛ wagati min kɔnɔna la qui dit mieux balimaw o de la an ka mɔgɔ bila jamana mara la mɔgɔ minnu b'a ɲɛdɔn an ka mɔgɔ bila jamana mara la a capacité a compétence bɛ mɔgɔ minnu na Assimi 6 milliards k'a injecté anw maliyɛnw anw kulela n balima anw bɛ fanga dɛmɛ anw bɛ tiɲɛ f'u ye dɛ aw bɛɛ bɛ se k'o seereya tigɛ an ko an kulela n ko ministre man ɲi n ko k'a changer Assimi y'an kule k'a ma a ye ministre changer Assimi y'an kule k'a ma a ye 6 milliards injecté Choguel ye baara kɛ n'a ye ka groupe ɲini groupe nana sisan Moptika bɛɛ ko ka foli kɛ Choguel ye ko wallahi k'a ko kuranko bɛ ban ko kuranko banna a nalen biennale la Moptikaw ye kunbɛli da kan premier ministre kunbɛre vraiment u y'a kunbɛn à la hauteur de ce qu'il a fait a ye kuranko daga ta ka bɔ Moptikaw da la est-ce qu'il y'a faamu sur instruction du président le colonel Assimi Goïta gawkaw bayangarakaw ko ɲinan de ma kɛ aw kɔ ko premier ministre ye plan a ye ordre du gouvernement ma k'u ka plan bɔ daradara la ko Mali économie ka développer k'u bɛ fɛ ko Mali ka tɛmɛ Faransi la Choguel ko k'u ka plan bɔ k'u bɛ fɛ Mali ka tɛmɛ Faransi la ko économie sɔrɔ ka yiriwa dunga fa ka sabati Mali ka développer Mali kana gulon jamana wɛrɛ la ko k'a baara ko k'a daminɛ ko ka plan bɔ dans les jours à venir ko ka taa plan yira Assimi na Assimi ka apprécier plan n'a ka ɲi n'a ma ɲi pour que ka tɛmɛ n'a baara ko Mali développement ko o baara dɛ Mali jɔli développement baara ko de bɛna ale daminɛ n balimaw c'est-à-dire n bɛ min fɔ a ye wallahi a ye Choguel fo politique la hɔrɔnya bɛ politique la politique tɛ nkalon ye politicien de bɛ politique kɛ nkalon ye Choguel ye kuma o kuma fɔ a y'a toni n'a hakili b'a la a ye terrain ko fɛnɛ fɔ a ye terrain ko terrain bɛ décoller u taara kɛ yɛlɛ ko ni sogokan ye n balima a bɛ bi a bɛ cogo jumɛn na terrain ma décoller a Assimi kumakan ma honorer a Choguel kumakan ma honorer a balimaw gouvernement o de ye Choguel m'a fɔ ko assise bɛ kɛ yan assise ma kɛ yan a m'a fɔ ko constitution bɛ falen yan Assimi ma constitution falen yan balimaw o de ye hɔrɔnya ye o de ye kankelentigiya ye o de ye c'est-à-dire ka to i kumakan ka politique la wallahi a bɛ yen mɔgɔw de bɛ ka politique kɛ nkalon ye sinon politique tɛ nkalon ye est-ce qu'il y'a faamu politique tile kelen a ma kɛ nkalon ye balimaw tɛmɛlen kɔ an bɔra ka nouvelle minnu mɛn ko Poutine yɛrɛ ye wele bila Assimi ma a kun delila ka lettre caman ne Poutine ka lettre sabanan de a bɛ ka min ci Assimi ma ko a bɛ fɛ ko Assimi k'a kana est-ce qu'il y'a faamu sommet min bɛna kɛ du 27 au 28 Russie la Assimi ma deli ka déplacement kɛ kabini a kɛra président ye mais k'a to vice président la a ye damadɔ mais a kɛlen président ye san 2 san 3 a m'i sen ta ka bɔ Mali dugukolo kan k'a bɛ taa jamana wɛrɛ la Poutine ye wele bila Assimi ma ni y'a lettre sabanan de k'a bɛ fɛ Assimi k'a bɛ fɛ ko Assimi ka déplacer en personne ko ka taa sommet min bɛ ka kɛ Russie la balimaw min y'a kabako ye Russie yɛrɛ de bɛna avion bila Poutine yɛrɛ bɛna avion bila ka na di Assimi ma ka na Assimi transporter ka taa n'a ye n balimaw e cɛ nin ye danaya ye Poutine ka danaya bɛ Assimi kan ka se degré min ma n balimaw Mali film bɛna ban a y'a to Mali film bɛ ban à partir du 27-28 du 27-28 Assimi ni Poutine ɲɛ u ɲɛ kɛlen ka ɲɔgɔn ye Russie la balimaw ko damadɔ bɛ kɛ Assimi ni Poutine kɛlen ka ɲɔgɔn ye Russie la balimaw a kana siga u bɛna Antonov fa Russie ka avion cargo belebele ninnu
Mbalma ba fa mina ne la kana shuru malila. Mbalma a bla au kuna yusu ka dagabana fendo be. Uta di jamana manu dalenti la. Uta di jamana manitu ka kunglenar la. Uta di jamana manu sonenta presaye. Mbalma no ka suko 57. Ambe jiba ka yusu ka suko 57. Madala farafina na be jamana bolo doko ka be Algérie bolo. Oui, entre guillemets. Mais yusu ka suko 57. Yusu ka MiG 29. Mbolmo, Poutine nye, Assimi nye. Aya bla au kuna, ko Sukhoi 57. MiG 29. Char Terminator, mi mega tubabu dawalimpa. Anuga dagabana hélicoptère mime, hélicoptère K52. Ngale bega otanga charu jenne, otanga char jenne. Ou le char fin fait du Ukrainien ma. Kouchouga ga Russie la, hélicoptère K52 de a pété tout en une fraction de seconde. Mbolmo, andale mala. Poutine meni dagabana mina nununto Antonov kono kana di Assimi ma dana aboloma. Wa mega nouvelle munu me. Bolma ni Assimi tara ici là. Boya mi mena daga tuna da chef d'état africain nga tuna da président. Assimi ne bena ke invité spécial. Poutine mena ira fora final là. Koni clé aller. Ale ba adoye Russie jamana mi Russie te fisiri wale jamana ye Russie nyumandon jamana de Russie wale nyumandon jamana de Poutine mena o prévu ira Assimina kaira farafina bella bolmo chaque 3 jours Poutine met téléphone bo aklola ka Assimi wala Assimi mune biga jamana la Assimi ibe fanga kelege mena ne dima munu mi bolo mi boa Assimi mo be jumane la ou bien ni Russie armée ou bona information mi kalama wa état major la ou ka satellite tout mana fait me repérer Poutine me gring Assimi wole en direct. Aba information de Assimi ma. Assimi be a information transmet à chef d'état-major ou ma. Armée be barake na ore lambalmo. Ni mo me même Mali ko. C'est-à-dire e bo Mali ko iga twala ko. Sinon wallahi imalo ba ko. Est-ce qu'il y a famu? Parce qu'un dirigeant nous ou bolo ni ala bolo be yongomolo. Shogal ni Assimi be ka barake tien de ka. Ou be ka tien de la bara façon kanu ne bula. Façon taganya de be o tsokuna e mbalmo wa ki latigere me mi fo ya ki latigere e ki latigere o temelengo amena do ana sujet nanana mbalmo aba donc a fo ko Mali armée bara baminge chawe tagada terroriste belebele bado kan lere état islamique jigi ale de ko état islamique comme mécanicien mo mi état islamique ku ka mobile réparer ku ka moto réparer Kuka min dun dugu choro lere yamfana balmo armée tege daka lere wanga avion willembe offensive de la offensive généralisée instruction ne dira Sadio Camara feka instruction dit ko ka terroristes nettoyer de ministre Tali ko terroristes be finya ta Mali kono o bana billahi ya ki latge we clef flagé ka korobo Anga albatrosi ni suko ye fatiko la kongo la chembalmo ni wakati kongo la trama maina surtout libega yala kongo kono kongo mini dogoyoro tala kongo mina atuka dogo kongo mina be désert yi e chembalmo ni bega yala o kongo kono chembalmo anga drone nunu sans pitié ou donner a benala changa drone ou sans pitié oui nga pilote motivation do bula ma foi moi pilote rencontrer biwa c'est-à-dire kabako dungwa mbalmo ay aw aklisti Mali kura kola aw jege terroriste tsegado ministre la chemie mulbaliake ces jours sont comptés Mali konala atena mais abena mais ko instruction taraka gen ka wulu kolo gen ka buguri choix no fait ka wulu kolo gen ka buguri choix no fait ka gen abo Mali konala abena nouvelle mais très bientôt à la tena mais mbalmo Shogal ga gouvernement anana ko tanta bolo de ko klonge tante ko bara de be armée bi barake politique be barake économie ko fo Mali de kadjia ko Mali kadjia de est-ce qu'il y a femme Shogal kalekan Moro Keita Mali bla romina abe Mali la sikingana au degré qu'on a là ka projet nous ka vision ou ba belana balmo wore la Assimi Shogal be ka diomi formé ni mogo ko kibe njo séparé wallahi jugu flate Mali la ere Mali jugu ni ko kibe nunu séparé e Mali jugu de billahi e jugu sorantre ye kafiri de
qui be président na premier ministre bla ñogona ni mo ko ka ba ke iye Mali djugu de billahi me ka tiɲɛ de fie et ce projet au bolo o la kuma flatanda Assimi ça me fait formamba rappel ya ñumana Assimi ya nga candidat e jagoya ibe ko enta jagoya ibe kanga président e jagoya ibe Mali libéré jagoya wa shogal be ki ka premier ministre e jagoya ni ala min kra sona Mali kalfale me awla projet min men nunu bolo mbalmo akulo Canada beka wallahi anga mo bena bo aventure la kana Mali abe Mali ka projet la ka drone créé les drones armés de missiles Assimi a projet a lancé un ordre dit ko ka école scientifique d'aller bientôt abena oye sandama do be duma an yere fere drone Bayaktar Medine Mali ou bien yere an to da nga drone na abena o fene ye mbalmo wala tena me Mali dia todo donc ni ne kumene fait ka da awklo ka ko premier ministre nana biennal la a keira biennali ngara kunangole wa biennali akanga continuer di akanga continuer wallahi moptika ya ira ka fo ko be shogel ni Assimi fe ko dana modo ko wali mando modo wa biennal ni kanga continuer ou kanga la ka journée do référer biennal kama parce que ne a yebi abato mo bi to ngona abato Chiako Kelebi Dabla, abato, est-ce qu'il y a famu et à trois botos flémono. Jamana région ou bien mene, amignon la culture do, abato un canon intime do yorona. Bien albato, talent me don, mon calalendo, est-ce qu'il y a famu bien albado et à trois botos flémono. Ame artisan na mosoro, bien albato ame kanga culture ou fait. Qui ta culture mounou mais c'est où n'a la culture, qui dans la culture, ou qui dans la délégation ira bien alina. Wa délégation ira bien alina balmo ni ma ira ko beki akilatke ka fu ka barka da balma ke na denga do amara sila shuru chercheur salam